أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خلق الله محمد بن عبد الله خرام خاتبين وإمام المرسلين صلوات لله إلى المبعوثون رحمة للعالمين. الحمد لله. أمبادي الإسلاميون، أمبادي ماليون، أمبادي كريتيون، أمبادي أفريكيون، Afrique de l'Ouest, Afrique centrale, Afrique du Sud, mbeni awde CEDEAO. Mina kuma CEDEAO ani Fransi. CEDEAO ni nazaraw u jeleme fɛn minnu nga mina kuma kan. An ka todunga na n'o ye bamanankan ye ka walawala aw ye. Banigo Amadou mina ɲɛfɔ aw ye. CEDEAO nana ni fɛn minnu ye dugukolo sanfɛ k'a sɔrɔ se t'u ye, jɔyɔrɔ nɔfɛ, bonya nɔfɛ, nata nɔfɛ, min olu de ɲɛfɔ mɔgɔw k'a lajɛ, hakilimaw k'a lajɛ, silamɛw k'a tɔmɔ, kerecɛnw k'a lajɛ, minnu yɛrɛ tɛ hali diinɛ si la olu k'a lajɛ, n'a ni hadamadenya tabiya bɛ taga. Min o de kɛ aw ye Banigo Amadou, min o de fɔ aw ye Cheikh Amadou. CEDEAO ni nanzaraw ka jɛ. CEDEAO ye papiye min kɛ ka bɛnkan minnu kolonkolon ni nanzaraw y'a wajibiya u dala. O dɔ ye nin ye. O dɔ ye min ye. O ko ko cɛ ani muso ko a bɛɛ ka kan. Or que Isa ani Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam olu ka tabiya la cɛ ye dutigi ye. O yɔrɔ la CEDEAO ye Ala sɔsɔ. CEDEAO ye kira bɛɛ sɔsɔ. CEDEAO ko cɛ muso bi cɛ ka to furu kɔnɔ waati o waati ye muso ja a ka furu sa. Muhammadu fe sallallahu alaihi wa ani kerecɛnw fe olu tɛ furu sa. Furu sali ma daga ten k'a fɔ muso ka furu sa, furu bi cɛ bolo. O yɔrɔ la CEDEAO ye Ala sɔsɔ, mais u ye nin bolonɔw bɛɛ bila, u y'u bolonɔ bila nin bɛɛ la u ni nanzaraw cɛ. Fila o kɔfɛ CEDEAO ka laɲini dɔ kɛra min ye, Faransi ye min laɲini k'a d'u ma. O ko a ko den bɛ se ka jamu bɛɛ ta. Muso mana bɔ ni den o den ye kɛnɛma ka na, a bɛ se ka wele dutigi jamu la. Kerecɛnw fɛ yen, Alakira Muhamadu fɛ yen, hɔrɔnya o bi fɛn bɛɛ la. Den min sɔrɔla ɲaman kan o tɛ se ka na wele du den la. Kuranɛ b'a fɔ ko a ye denw wele u mansaw tɔgɔw la ko asitɔw. A ko n'a ye denw wele u mansaw tɔgɔ la, akisatu amdallah, a k'o de ka di ne Ala ye. O yɔrɔ la CEDEAO ye Ala sɔsɔ, CEDEAO ye hɔrɔnya sɔsɔ o yɔrɔ la, mais Faransi a n'a ɲɔgɔnka jamanaw ye nin wajibiya CEDEAO kan. O ye 4 ye. A 5nan min wajibiyara CEDEAO kan k'a ka wajibiya Afrique jeunesse kan wali Afrique denw kan. O ye ko aw kana denmusow furu joona koyi, k'a y'u bila u ka tulonkɛ kɛ k'u fa jɛnɛya la tewu fo ka se san 18 san 24 k'o mana kɛ ko furu dagala. N'o tɛ ka jigin o dugu ma k'o man kan ka furu kɛ. I den lacɛnlen kɔfɛ a y'a lajɛ furu tɛɲɛ min bɛ dugukolo sanfɛ bi
a sɔrɔla mun fɛ ka den bali furu la k'a to a ka cɛ jadɔ ka to cɛko la ka taga fa a nɔrɔ bɛna ba cɛw bi ban a la sa de o yɔrɔ bɛɛ CEDEAO ye anw ka danbe sɔsɔ a ye Ala sɔsɔ o kɔfɛ min wajibiyala CEDEAO kan k'a ka voter Afrique kan farafindenw kan n'o tɛ nanzaraw t'u ka wari d'u ma o dɔ ye jumɛn ye ko cɛ ni awa cɛ k'u bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma muso ni muso k'u bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma o tuma na n'u sera ka nin voter farafinw kan Afrique kan ko tuma u bɛ u ka wari d'u ma o yɔrɔnin bɛɛ CEDEAO sɔnna ko o voter yɔrɔ dɔw la a y'an ka danbe sɔsɔ a y'an ka hɔrɔnya sɔsɔ Afrique denw CEDEAO nin y'a ka baara dɔ ye o kɔfɛ CEDEAO min wajibiyala ka k'a k'o voter Afrique kan n'o tɛ nanzaraw ti wari d'u ma o dɔ ye jumɛn ye o dɔ ye ko cɛ man kan ka muso fila ta fɔ muso kelen n'o kɛra muso bɔnnen bi to yen a furuta ti cɛya tuguni o tuma na o yɔrɔ bɛɛ a ye ɲɛ ɲɔgɔn fɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na o yɔrɔ bɛɛ CEDEAO ye Ala sɔsɔ fana k'a di nanzaraw ma CEDEAO jɔyɔrɔ dɔ kɛra jumɛn ye u ko nanzaraw y'a wajibiya u kan a ko den fagali o bɛ daga o kɔrɔ ye jumɛn ye muso kɔnɔma n'a kɔnɔma don ko n'a y'a ye cogo dɔrɔn ni den caman wololi man d'a ye k'a bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ Ala ko maa min ye kɔnɔ tiɲɛ o ye ni bɔ o ye fagali kɛ o tuma nanzaraw ye nin wajibiya CEDEAO da la CEDEAO ye o fana voter o b'u ka sariyaw kɔnɔ sariya wɛrɛw ye jumɛn ye minnu b'u bolo o ye jumɛn ye k'a jira ni furu sirila hɔrɔnya la ni furu sirila silamɛya kɔnɔ ni furu sirila hali kerecɛnya la ni muso min furu sirila o la n'u ye furu wɛrɛ min siri tribunal la ni cɛ tilara cɛ ka kote kan min furu sirila hɔrɔnya ni danbe la ani silamɛya la ani kerecɛnya la tant que n'aw ma taa a kɛ tribunal ta siri mairie kɔnɔ o tuma ko muso ɲin tɛ cɛ la k'a tun tɛ furu la o yɔrɔ la k'a sɔrɔ a ye denw wolo o yɔrɔ la o denw ka hakɛ o bɛ CEDEAO kan nanzaraw ye nin bɛɛ wajibiya CEDEAO kan a ye nin voter Afrique dugu dɔw bɛ yen nin b'a bɛɛ la mɔgɔ dɔw cɛ sara bi o muso u gɛnɛ ka bɔ du kɔnɔ a n'a denw olu bɛ maɲumako la luwanse la k'a sɔrɔ walahi a furucɛ tun ye cɛ ye ka du in bɛɛ minɛ k'a di mɔgɔ ma ko sɛbɛn bɛ mɔgɔ min na alisilamɛw chrétiens Afrique de l'Ouest Afrique centrale Afrique du Sud ni ye nin kuma in bila aw kɔrɔ aw yɛrɛ ka kɛ nin seereya ye u ka sariya dɔ ye min ye ko cɛ man kan ka muso kɔnduru ko muso kan ka bɔ waati min ka d'a ye a kan ka don fana waati min ka d'a ye sariya ko muso cɛ ye dutigi de ye o kuma nanzara y'o jɔsi ka bɔ yen k'o don CEDEAO bolo k'a k'o voter an kan o yɔrɔ bɛɛ silamɛya kɔnduru la wa a bɛ hɔrɔnya kɔnduru la a bɛ danbe kɔnduru la sariya wɛrɛ ye jumɛn y'u bolo u y'a jira k'a fɔ ni furu sara denw min minɛ k'a di muso ma muso bɛ se ka cɛ gɛn ka bɔ du kɔnɔ Faransi jamana filɛ fa donna mɔgɔ caman na k'a sabu kɛ u ye denw bɛɛ minɛ cɛ la
k'a di muso ma ka tila ka cɛ gɛn ka bɔ du kɔnɔ ka wajibiya i kan i ka t'i jɔ ka muso ni denw filɛ ka denw ɲɛnajɛ n'i m'u la ɲɛnajɛ k'i nisɔndiya i ka dimi ni mɔnɛ kan a bɛ tila ka polisiw wele k'a f'u ye ko k'i bɛ ka na denw menacer k'i ɲɛ kumunen bɛ ka n'u kama o tuma na u ye nin wajibiya CEDEAO fana kan u ye nin fana voter alisilamɛw ne bɛ ni aw de ye ni sariya minnu filɛ yala ni CEDEAO kan ka sigi Afiriki tɛna bilen wa ni CEDEAO kan ka aw commande ya yala n'anw ye ni CEDEAO kɛlɛ ni an ka dugawu ni dɛbɛliw ye jeunesse ka wuli k'i jɔ ka ni CEDEAO kɛlɛ k'a bali a ka kɛtaw la yala ala t'anw fɛ o la wa a y'o jaabi di o tuma na nin ye ne ka welewele dakan ye anw tɛ ye min ye an bɛna dugawu kɛ fan bɛɛ fɛ an bɛ dugawu tugu o tongow ɲɛsin Afiriki de l'Ouest dugu bɛɛ ma o tun ka nɔgɔ ba Mali ta ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko ŋaniya b'i la k'i bɛ se dugawu la ko a bɛ jaabi dayɛlɛli ye Mali la Senegalikaw Laginɛkaw Kodowarikaw Nigɛrikaw Burkina Moritani Hakaja Togo Benin jamana tɔw la ani diaspora an ma ɲinɛ diaspora kɔ aw bɛɛ a y'an ŋaniya kɛ kelen ye Seko Amadou n bɛna farapeli da o kan ni dɛbɛli jugu ye ana mankutu mɛn a peredan dɔw la u hinɛ bɛ aw minɛ ala ka Afiriki kisi ala k'a kisi jɔnya badabada ma jamana faama minnu sugo kan ye k'olu dakan ye jɔnya ye k'u bɛ sa jɔnya la ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma président kelen 35 ans au pouvoir président kelen 3 mandats 2 mandats a fɔ dɔ ma kɛ ala ka Mali dɛmɛ